TV Anwar filɛbagaw foli ni tanu bɛ aw bɛɛ ye. An b'a yira aw la k'a fɔ bi juma don an b'a yira aw la o ye juma fɔlɔ ye n'o ye communauté musulmane de Sufi ka juma fɔlɔ ye. Nka sani an ka don a kunnafoniw kɔnɔna la an b'aw fo ka aw wale ɲuman dɔn k'a yira aw la k'a fɔ aw k'aw bisimila an ka don kibaru kɛnɛ kan n'o ye an ka kulo kunnafonidi kɛnɛ ye. An bɛna kunnafoniw bɔ k'o di aw ma a bakurubaw filɛ nin ye. An b'a yira aw la k'a fɔ conseil de cabinet n'o ye ministrew ka sigi ye a kɛra an ka premier ministre Jabala la kunun. Ministrew bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan. Siri an bɛ don min na i n'a fɔ bi olu ka jamanaw bɛ kɛlɛ la nka ni zena Siri an bɛ wagati min na irisiw kɛlen don k'olu dɛmɛ kosɛbɛ walasa k'u ka se sɔrɔ Banbanciw kan. U ka dugu min bɛ ni an ko ma ko Palmyre o dugu in a minɛra ka bɔ Banbanciw bolo a b'u ka sɔrɔsiw ka bolo kan. Farikolo ɲɛnajɛ o ko la n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ tile filanan o sigira sen kan. Farikolo ɲɛnajɛ min bɛ tali kɛ farafinna jɔnjɔn na denmisɛnninw kunda minnu si bɛ san 20 na ka jigin a jaabiw bɛɛ lajɛlen a b'o olu sɔrɔ an ka kumaso kɔnɔ. An b'a yira aw la k'a fɔ an ka ministrew u ye sigi dɔ kɛ o sigi in kɔnɔna la u nana fɛɛrɛw dɔ sigi sen kan fɛɛrɛ minnu n'o bɛna kɛ an ka jamana ma bɔda ye. Ministrew ka fara i b'a ye k'a fɔ premier ministre kan u ka cabinet kɔnɔna la u nana ye k'a fɔ u ka jateminɛ kɛ ka yɔrɔ dɔ dayɛlɛ Sikaso Sɛnɛko Bunaku la o fana bɔlen kɔfɛ an ko mun ma ko contentieux de l'État u nana bɛn o kan u kumar'o kan u y'a yira k'a fɔ a waleyaw kan ka taa sira mun kan o y'o fɛɛrɛw yira ɲɔgɔn na. U kumara fɛn fɔlɔ mun kan u ka nin ɲɔgɔnye in na o bɛ tali kɛ u bɛna jɛkulu mun sigi sen kan ni an ko ma commission de réflexion sur les contentieux de l'État. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan u y'o hakilinaw a n'o baara kɛcogo yira bɛɛ lajɛlen na. Ni ye jɛkulu ɲɛmaa ta k'a lajɛ ale ye ɲɛfɔli kɛ ministrew ye fo ka taa se premier ministre ma kun saba mun n'u kumara o kan ani kun saba mun n'o b'a to ni faso taara kiri sira kan nin ko in na faso bɛ kiri a tɛ sɛbɛn sɔrɔ kiri in na. O de senfɛ an ka direction des contentieux de justice a yira k'a fɔ gɛlɛyaba de b'u kan u ka baara taabolo la. A gɛlɛya fɔlɔ a bɛ se ka kɛ sɔrɔtanya ye gɛlɛya filanan o bɛ se ka kɛ maatanya ye o fana bɔlen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ maa minnu bɛ baara kɛ faso tɔgɔ la ni jɛkulu in na dɔw bɛ yen i b'a ye k'a fɔ olu bɛ baara kɛ ni hakilina mun ye gɛlɛyabaw u b'o sɔrɔ o de y'a kɛ ni faso taara kiri sira kan nin ko la faso tɛ sebaya sɔrɔ ni maa ninnu taar'u jɔ kiribulon kan u tɛna se ka faso lafasa ka se fo a dan na. O fana bɔlen kɔfɛ u kumara fɛnba filanan mun kan n'o ɲɛfɔra gouvernement maaw ye o yira k'a fɔ u bɛna jɛkulu dɔ sigi sen kan an ko mun ma ko société administrative à caractère public o ye jɛkulu ye jɛkulu mun n'o bɛna sigi bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama a bɛna kɛ Sikaso maraw de la a kun tɛ dɔwɛrɛ ye i b'a ye k'a fɔ sɔrɔ n'o ye nafolo ye o ka se ka don an ka jamana kɔnɔ. Jibrila Bube Samake u ye ale de sigi ka sugandi ka kɛ Kidal Gawo dugu an bɛ don min na i n'a fɔ sisan o autorité intérimaire ɲɛmaa ye n'o ye cɛmancɛ fanga mun sigira Gawo dugu kɔnɔ o la n'i y'a ta k'a lajɛ a kɛra an ka ministre ɲɛna n'o ye Mohamed Erlafi ye wa an bɛɛ tun kɛlen don ka kɔnɔli kɛ sabula maaw tun kɛlen don ka yira k'a fɔ ko Gawo ta k'a tɛna bɔ fo ka taa se Menaka ta ma nka ni zena ka ɲɛmaaw sigira o b'a yira k'a fɔ bolonɔ bilara bɛnkan sɛbɛn mun na an ka maaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛnkan sɛbɛn a bɛ ka waleya dɔɔni dɔɔni. O kunnafoni bɔlen kɔfɛ an b'a yira aw la k'a fɔ Mali ni Inde halisa an tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo sabula nin tile filanin na Inde olu ka ministre mun ɲɛsinnen don jamana kɔfɛ kow ma a nana an ka jamana kɔnɔ ka musaka dɔ ta k'a di an ka ministre so mun ɲɛsinnen don an ka kokɔrɔ matarafali kama n'o ye ministère de la culture ye walasa an ka fɛn kɔrɔ minnu tiɲɛna an ka jamana kɔrɔ yan fan fɛ Banbanciw fɛ minnu b'u dogo silamɛya diinɛ kɔfɛ ka se k'o yɔrɔw labɛn an ka kunnafoniw lajɛ. Dolari wari 500,000 ɲɔgɔn na n'o bɛ t'i jɔ franc CFA 250,000 ɲɔgɔn la o de dira Inde maaw fɛ an ka ministre so mun ɲɛsinnen don an ka kokɔrɔw lafasali kama walasa an ka fɛn kɔrɔ minnu tiɲɛna an ka jamana kɔrɔ yan fan fɛ wagati min na Banbanci minnu b'u dogo silamɛya diinɛ kɔfɛ olu nalen an ka jamana kɔrɔ yan fan na ka bɛn san 2012 ma o la an ka ministre i b'a ye k'a fɔ n'o ye
an ka minisiriso mun ɲɛsinnen do jamana kɔfɛkow ma ale Inde minisiri bisimila n'o tɔgɔ ko Mubashir Javad Al-Kabir ale yɛrɛ de taamana ka bɔ Inde a n'a ka maaw ka na an ka faaba kɔnɔ walasa u bɛ se ka u ka teriya yira an ka jamana la ka yira k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye. U ye jɛkulu dɔ sigi sen kan, jɛkulu in na Sini maaw b'a kɔnɔ, anw yɛrɛ fana ka maaw b'a kɔnɔ. U nan'u da don teriya, balimaya, jɛɲɔgɔnya mun bɛ Inde ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ. O kɛra u ka kumaɲɔgɔnya senfɛ mun kɛra u sigiɲɔgɔnw la. Jɛkulu fila bɛɛ lajɛlen u y'u da se i b'a ye k'a fɔ baaraɲɔgɔnya ko kɔnɔna la nafa mun bɛ a la, a nafa bɛ se jamana fila ninnu bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamanci minnu b'u dogo diinɛ kɔfɛ ani marifa feerelaw fo ka taa se dɔrɔgu feerelaw kɛlɛli ma. Sabula n'i ye nin waleya ninnu ta k'a lajɛ a kɔlɔlɔ bɛ nin jamana fila bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Siri jamana an bɛ don min na i n'a fɔ sisan u ka kɛlɛkɛdencɛw kɛlen don ka wuli k'u jɔ. U ka dugu kɔrɔ min bɛ ni anw kama ko Palmyre n'a tun minɛlen don Bamanciw fɛ. U ye kɛlɛ sigi sen kan, kɛlɛ in ganna kosɛbɛ, nka a ma ɲɛ mun kɔ Bamanciw y'a dɔn k'a fɔ sɔrɔdasiw fanga ka girin n'u fanga ye. U ye dugu to yen, an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan donna kungo kɔnɔ, sɔrɔdasi ninnu dɛmɛna an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan irisiw olu ka pankuruw de fɛ. Sabula Bamanci ninnu u fɛɛrɛw ka bon kosɛbɛ, o de y'a kɛ irisiw farala Siri lakana tigilamɔgɔw kan walasa u ka dankari kɛ nin cogo ninnu na. An ka kunnafoniw lajɛ. Ni sebaya mun n'u y'a sɔrɔ a nafa ka bon kosɛbɛ sɔrɔdasiw ma n'o ye Siri sɔrɔdasiw ye. Siri sɔrɔdasiw u ye tɛgɛ kɛ nin dugu in na tuguni an ko mun ma ko Cité antique de Palmyre. U ni Bamanci ninnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin tile laban ninnu kɔnɔna la. U ye se sɔrɔ Bamanciw kan. N'i ye u ka sɔrɔdasiw ta k'a lajɛ u dɛmɛlen don irisiw de fɛ. Irisiw ni Siri sɔrɔdasiw de farala ɲɔgɔn kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Irisiw ka pankuru olu bɛ sanfɛ, Siri olu ka sɔrɔdasiw bɛ duguma. U ye Bamanci ninnu gɛn minnu b'u dogo silamɛya diinɛ kɔfɛ. Marisi kalo san 2015 Siri u ka sɔrɔdasiw ni dugu in n'i y'a ta k'a lajɛ u tun delila ka tɛgɛ kɛ a la, nka desanburu kalo san 2016 Bamanci ninnu tilala ka tɛgɛ kɛ dugu in na, nka kunun u ye sebaya mun sɔrɔ a nafa ka bon kosɛbɛ. Nka Bamanci ninnu u ka tɛmɛ o tɛmɛ yɔrɔ fɛn fɛn bɛ u y'a bɛɛ lajɛlen kari. U ka yɔrɔba minnu bɛ yen, yɔrɔ minnu n'olu y'u ka yɔrɔ kɔrɔbaw ye minnu si bɛ taa san 6,000 ɲɔgɔnna la, Bamanci ninnu y'a bɛɛ lajɛlen kari-kari. A tɔ ye jakun kelen ɲɔgɔnna ye. Maa minnu bɛ fɛ k'u kan bɔ jamana ɲɛmaa kalafili nɔfɛ bɛɛ bɛ taa n'i ka sɛbɛn ye ka taa yira k'a fɔ n bɛ fɛ ka kɛ cɛbɔ ye. François Fillon républicain maaw fan fɛ gɛlɛyaw dɔ b'a kan, sabula u ka maaw dɔw bɛ ka yira k'a fɔ olu tɛna a kɔkɔrɔma don bilen ka sababu kɛ waleya mun n'o a nɔ minɛlen don la kiiribulon sira kan. A bɛ ka kuma minnu fɔ o kuma ma a nɔfɛmaw lasɔn cogo si la. An ka kunnafoniw lajɛ. A ka ca ni parti politiki ɲɛma 60 ɲɔgɔnna ye n'olu bɛɛ lajɛlen bɛ républicain maaw fan fɛ. Olu bɛɛ lajɛlen ye a yira k'a fɔ k'u tɛna François Fillon kɔkɔrɔma don bilen ka sababu kɛ kalata ɲɛkɔrɔla la u ka hakilinaw bɛ ka ɲɔgɔn jɛ, a ko bɛ ka bɛɛ lajɛlen jɔrɔ. An bɛ don min na i n'a fɔ bi maaw bɛ ka François Fillon a ka hakilinaw dɔn ka ban. François Fillon a y'a yira k'a fɔ ko ni ale ka maaw n'o y'a ka denbaya ye ni olu nɔ minɛra ka bila kiiribulon maaw ka bolo kan ka yira k'a fɔ u ye namara kɛ baara taabolo la ko wa ko ale tɛna a sen bɔ jamana ɲɛmaa kalafili la nin na. Nin ko in an bɛ don min na i n'a fɔ sisan a digira maaw dɔ la. François Fillon a kɔni y'a yira k'a fɔ ale bɛ to kalata ɲinini na, a bɛna a ɲini a ka se ka kɛ jamana ɲɛmaa ye cogo min na hali n'a sɔrɔ a sen bɛ nin ko in na. Maa minnu bɛ yen ni olu bɛ ka boli ka bɔ a ɲɛ, olu kɛlen don ka wele bila u ka cɛbɔ tɔw ma u ka fara ɲɔgɔn kan u ka maa filanan n'o ye Alain Juppé ye k'u fanga di u ma n'o ye Bordeaux maire ye. Sabula u yɛrɛ bolo ale de ye maa ye mun bɛ se k'i kɔda Emmanuel Macron kɔ la. Sabula diɲɛ don o don dɔ de bɛ ka fara Emmanuel Macron fanga kan ani Marine Le Pen. Amérique jamana ɲɛmaa kura n'o ye Donald Trump ye a kɛrɛfɛmaa dɔ tuguni i b'a ye k'a fɔ kuma dɔ fɔlen don ale ka ko la. U ka conseil à la sécurité n'o ye maa mun tun bɛ jamana ɲɛmaa ladi lakana sira fɛ, ale ye baara bila nin ko kelen de la. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan u kɛlen don k'u ɲɛsin ka maa mun t'a fɔ o ye a ka minisiri mun ɲɛsinnen don kiiriko ɲɛnabɔli ma u ka jamana kɔnɔ n'o ye Jeff Sessions ye. A yiralen don k'a fɔ ko ale ni irisiw ye ɲɔgɔn sɔrɔ siraw dɔw kan wagati min na jamana ɲɛmaa kalafili labɛnw olu bɛ sen na.
an ka kunnafoniw lajɛ. Jeff Sessions ni ale ye Ameriki u ka minisiri mun ɲɛsinin do kiiribulon ma, a yira k'a fɔ ko ani irisiw ka lasigiden bɛ Ameriki jamana kɔnɔ k'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ sira dɔ kan. Kuma mun nana fɔ u ka parti politique mun bɛ yen ni an ko ma ko démocrate, a sena maaw kelen do k'a ɲini minisiri fɛ a ka baara bila. U ka jamana ɲɛmaa n'o ye Donald Trump ye, ale y'a yira k'a fɔ ko ale dan b'a a ka minisiri la, wa a kelen do ka démocrate maaw faamuya u bɛ ka fɛɛrɛ mun sigi sen kan. A y'a yira k'a fɔ u bɛ se ka kɛ, sabula politique ye o de ye. O maa ninnu n'o ye démocrate ye, olu de ma sebaya sɔrɔ jamana ɲɛmaa kalafili mun kɛra san 2016. Minisiri mun ɲɛsinin do kiiriko ma n'o ye Jeff Sessions ye, ale fana kumara. A y'a yira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛ se ka kɛ ka taa ale juguya la, nka maa minnu bɛ fɛ a ko ka kɛ o k'u yɛrɛ yira. Farafinna jɔnjɔn ni an ko a ma ko Kane, denmisɛnnin kunda minnu si bɛ san 20 na ka jigin, a jɔnjɔnw olu bolo dara. Tile filananw n'i y'a ta k'a lajɛ, i b'a ye k'a fɔ o nana boloda. Jaabi minnu sɔrɔla la an ka jaabiw lajɛ, nka an ka maaw kɔni olu minɛra ka badɛbɛ dasi jamana mun bɛ ka labɛn n'o ye Zambie ye, 1 ka taga Mali fan fɛ, 6 ka taa Zambie olu kanu na. Coupe d'Afrique des Nations U20 ale tako filanan ale nana kuncɛ kunu alamisa don marisi kalo tile 2 san 2017. Senegal Lionceaux de la Teranga ni olu ka sebaya ɲuman ye Amajita kan ni o ye Sud-Afrique dolanci la denmisɛnninw ye. I ka dɔn a dolantan kɔni nana ban 4-3 la ka taa Senegal kanu na. Ayiwa dolantan minnu kɛra nin tako filanan in kɔnɔna la, an bɛ a dolantanw kunnafoniw bɛɛ lajɛlen da aw tulo kan. Groupe A kɔnɔna la, Guinée ale ni Egypte olu farala ɲɔgɔn na 2-1. Mali ni Zambie ɲɔgɔn sɔrɔ, Zambie sebaya sɔrɔ Mali kan 6-1. Groupe B kɔnɔna la, Sudan ale ni Cameroun ye ɲɔgɔn sɔrɔ, Cameroun ye sebaya sɔrɔ 4-1 Sudan kan. Afrique du Sud ale ni Sénégal ye ɲɔgɔn sɔrɔ, ayiwa Sénégal ye sebaya sɔrɔ Afrique du Sud kan 4-3. Jɔyɔrɔko kɛlɛ la poule A kɔnɔna la, Zambie ale de bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ ta groupe A kɔnɔ, ayiwa kuru 6 o de bɛ a bolo, a ka farankan o ye 6 ye. Egypte ye jɔyɔrɔ filanan ta, kuru 2 b'a bolo, a ka farankan ye 0 ye. Ayiwa jɔyɔrɔ sabanan Guinée y'o sɔrɔ, a ka kuru ye 1, bɔta o ye 1. Mali ale bɛ jɔyɔrɔ 4nan na, kuru 1 b'a bolo, a ka bɔta ye 5 ye. Groupe B jɔyɔrɔko kɛlɛ la, Senegal ale de bɛ ɲɛmaya la, kuru 4 b'a bolo, a ka farankan ye 1. Jɔyɔrɔ filanan Cameroun ale bɛ yen nɔ, kuru 3 b'a bolo, a ka farankan ye 1. Jɔyɔrɔ sabanan Afrique du Sud, kuru 3 b'a bolo, a ka farankan ye 1. Jɔyɔrɔ laban ni o ye jɔyɔrɔ 4nan ye, Sudan bɛ yen, kuru 1 de b'a bolo, a ka bɔta ye 3 ye. TV Anwar filɛbagaw, an ka foli ni tanu bɛ aw ye. Aw ye jaa minnu sɔrɔ nin de kɛra aw garijɛgɛ ye. Ka yira la k'a fɔ ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ donna nataw la tuguni, an na ɲɔgɔn sɔrɔ ni kunnafoni kuraw ye, ka kunnafoni di aw ma ladiriya kɔnɔ, ka kunnafoni di aw ma bonya kɔnɔ. O bɔlen kɔfɛ an b'a yira la k'a fɔ communauté musulmane des Soufis n'o ye sufiw ka jɛkulu ye, jɛkulu mun sigilen don walasa sufiya ka ɲɛfɔ maaw ye, ka diinɛ ɲɛfɔ maaw ye, ka diinɛ ka tilenbagaciya an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan ka a sinsin an ka jamana kɔnɔ, ka na ni bɛn diinɛ ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ, taabolo fɛn fɛn bɛ yen k'a lajɛ ka kumaɲɔgɔnya sigi sen kan walasa k'a yira k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye, an bɛɛ de ko la ilaha illallah Muhamadu rasulullah, n'o ye Ala ye kelen ye, Muhamadu ye a ka ciden. Wa kalo kalo n'o ye farafin kalo ye, a juma fɔlɔ u b'a a ɲɛnamaya ni duwawu kalanw ani kuranɛ kalanw ye, ka taa se i b'a ye k'a fɔ dalali kalanw ma ani wasifaw b'olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan. O la bi ka bɛn nɛgɛ kaɲa 16 ma n'o ye bi jumadon ye, wele bilalen don silamɛw bɛɛ lajɛlen ma. An bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Jikɔrɔni para zawiya la, ni mun bɔra a kɛnɛ kan an ka kunnafoniw nataw la aw n'o sɔrɔ. An ka foli ni tanu b'aw ye.